sani a kun ka ne dege kɔrɔlen minɛ na a kun ka ne dege kura ɲini cogo la mais a ma ne dege o la a y'a kɛ dɔrɔn de n'a ye kura sɔrɔ a b'a ka kɔrɔlen di ne ma komi a ye muso kura furu sisan a kan ka muso kɔrɔ fana di ne ma. E ka dɔnkili da ta ne patron ka ɲi dɛ ne ka patron ka ɲi dɛ patron ka ɲi dɛ ne ka patron ka ɲi dɛ a ye moto kura san a ye moto kɔrɔ di ne ma a ye mobili kura san a ye mobili kɔrɔ di ne ma a ye du kura jɔ a ye du kɔrɔ di ne ma a ye muso kura furu debi sɔgɔmada in na n bɛ k'a makɔnɔ a ma n wele fɔlɔ n bɛ k'i makɔnɔ n wele patron n wele patron jogo bɛɛ de tiɲɛna depuis a ye muso kura furu